Abi awɔ n bɛna taa n nana tilela dun sisan n bɛ taga i teliya ka minɛ nɔgɔ ninnu ko i bɛ sɔ dɔ kɛ ta la i y'a mɛn n'i ye minɛn ninnu ko dɔrɔn i k'a kɛ ta la dɛ Abi wala a bɛ mɔ joona an b'o kɛ surafana i y'a mɛn. Tanbinu ne yɛrɛ kun mako b'e la o. Komi an yɛrɛ dama minnu nana an ka dugulamɔgɔ an yɛrɛ damaw an bɛɛ n'a ka kan ka to ka sigi du dɔ kɔnɔ yɔrɔ in na ka baro kɛ an caman de don ne kun bɛ fɛ ka taga ni sɔɔni kɛra n bɛ segin. Ɔ n'i ye sɔ daga sigi i bɛ se ka taa i bɛ ji da fitiri kɔni ka n'i sɔrɔ y'a mɛn. Ne kun bɛ fɛ ka na sufɛla de la o. Ee Abi an tɛ sufɛla ko in bɔ a la e yɛrɛ b'a dɔn tɔnɔ Saka ti sɔn o ma han an ka sufɛla ko in bɔ a la y'a mɛn. Aa o ma nɔgɔn. Aw dun jɔ bɛ cogo min na. Ala ko u terimuso dama minnu bɔra u ka dugu la k'u bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ yɔrɔ dɔ la k'u ka baro kɛ ɔ k'a bɛna taga yen nɔ mɛ k'ale bɛna sufɛ dɛ ni ko an ka sufɛla ko in de bɔ a la n ko i yɛrɛ komi i yɛrɛ b'a dɔn i ti sɔn o ma. N'i sen ta k'a bila kɛnɛma i b'i dan ye ne y'a f'i ye n ko yala ti ɲɛ dɛ. A yɔrɔ man jan koyi tɔnɔ Saka yɔrɔ in de don. Ne ka sira t'o la ne ka sira t'o la depuis fitiri ne ka da bɛ tugu. Da a bɛna yala yala daminɛ. Awɔ sa awɔ n y'a faamu. Nin mi kɔnɔ ta yan ne b'a dɔn. A bila ka taa ayi ne b'a dɔn ne kun cɛ se i kun bɛ nin bila ka taa. Nin mi kɔnɔ ta yan sisan filɛ. E bɛ bɔ ka taa ko aw tɔɲɔgɔnw bɛ yen nɔ k'e bɛ t'olu nɔfɛ k'a bɛ taa baro kɛ. O mun baro kɛ e la? E k'a ka ɲi sa. E k'a ka ɲi. N'a taara ka dugu la a bɛ taa baro kɛ. Awɔ a ka ɲi. I y'a faamu wa? Abi i ka baara kɛ y'a. Taa ka baara kɛ cogo di? Ni tiɲɛ de fɔ e bɔ yen. A b'a to n'a nana kɔnɔ ta sisan e de bɛ na a bɛna k'i don ne t'a don ta dɛ. Awɔ o ye tiɲɛ o ye tiɲɛ n y'a mɛn. Taa furu la wa? Ɔ k'e bɛ se fɛ. I bɔ yan dɛ n'i bɔra yan b'i sigi. I ka minɛnw ko i kan ka sɔ kɛ ta la siɲɛ wɛrɛ i b'a f'u ye k'u kana baro kɛ an yɛrɛ fɛ yen i y'a mɛn. Ayi u tɛ se yan dɛ. I ka baara kɛ dɔgɔ. Mɔgɔ tɛna baro kɛ n fɛ yan dɛ. A Saka i fana ka kuma gɛlɛn dɛ. Mɔgɔ tɛna baro kɛ u nan'u ka baara de la u mana baro kɛ la. O ye tiɲɛ ye. U b'u to nin baro kɛ baro kɛ ninnu fɛn na sisan. A bɛ na yan na yan fɔlɔ na yan. A nana sa. Aw bɛna taa baro kɛ mun na sisan. Muso ni cɛw tɛ yan. Ayi cɛ kelen kelenninw dɔrɔn de b'a la olu o y'an kɔrɔkɛw ni an kɔrɔkɛw n'an dɔgɔninw. K'u kɔrɔkɛw n'u dɔgɔninw. N'u kɔrɔkɛw n'u dɔgɔninw. E n'u bɛ fa la wa i bɔ an kunna wa k'e kɔrɔkɛ. U b'an ka dugu la an ka dugulamɔgɔw de don. A filɛ nin ye rendez-vous de ye. E lakalatɔ bɛ n'u o to yen ka taa. Saka faamuyara sa ne y'a. N'a ye kɔnɔ ta i kelen b'i jɔ n'a ye. Awɔ n y'a mɛn a bi taa n ka baara kɛ. K'an binu ka segin ni jumɛn. Amina yarabi n bɛ na. Amina e bɛ taa min? N bɛ taa n ka feerekɛyɔrɔ la sa ne nana tilela dɔrɔn de dun. E Bintu. A lajɛ sa han n'a fɔra ko ne ɲɔgɔnna dutigi baden de bɛ jamana in kɔnɔ bi minnu bɛ ka nin su n'u nana u bɛ na so o y'a sɔrɔ muso yɛrɛ tɛ yen baarakɛla de bɛ yen baasi t'a la komi e e ti sigi so ka ban baarakɛla min bɛ sigi so ne y'o ta o y'a bannen e a bɛ na dɛ. E tan binu e ma foyi faamu ayi n t'a fɔ tan binu yɛrɛ wa a ɲɛna de ma fɔ tan binu a kɔfɛ kɔni binu de don binu e ma foyi faamu kɛnɛmana feere de tɛ o de o de man ne ya i bɛ lafiya san i ka fɔ a ye ne tɛ k'o gérer fo ne k'an yɛrɛ furulen ka don so in kɔnɔ yan nɔ a dan ou bien Mira en casa. Oye, pasa, pasa. I ko ten dɛ. Bintu ta kuma mɛnna yɔrɔ. Awɔ a mɛnna dɔrɔn. Ɔ baasi t'a la. Sisan ma kɛ cogo di? O e kun b'a fɔ k'e bɛna ne dɛmɛ muso filanan ko la. Awɔ ne kun y'o fɔ. Ɔ o ka nɔgɔn an b'a k'i yɛrɛ ye dɔrɔn. Ee tɔnɔ Saka. Ni tan binu bɔr'o kalama ne sɔrɔ ko ninnu yɛrɛ. Ayiwa o bi de minɛ ta o bɛ ne de minɛ ta. Ko e k'e mɛn tanu Saka ne bɛ siran dɛ. E bɛ siran cogo di i bɛ siran wa e kun bɛ tentative mun na yan nɔ fɛn ne fɛ. Ah o ye. Ee tanu Saka kana ne maloya sa. Ayi kana I kana ne maloya sa. Ayi kana ne maloya. Ayi ayi ka bɔ sisan bɔ komi e ko tɛ ka ban ni ne e ta sisan ka bila Bintu bɛ ka mun kɛ yɔrɔ e tɛ sɔn k'o kɛ o. E ayi fiyewu ne t'o kɛ. Ne b'o kɛ mun na? I b'i occupé ne na. Fo k'a ɲɛ. Ne nakun t'e de y'o la de. Ne bɛ occupé la fo k'a ɲɛ. Awɔ. Cɛ bɛ fɛn o fɛn ɲini i muso la a bɛɛ de bɛ la quoi. Saka. Ja baarakɛla kanu de ka di tan. Kojugu. Ayiwa. Tɔnɔ Saka n'i y'anw ta ka don. Ee an tɛ sɔn erreur min ye muso sɔrɔ kelen k'an sɔrɔ la an bɛ minɛ ka ɲɛ de. I ma ne ka dumuni nɛnɛ yan. Walayi n y'a nɛnɛ. Ayi n'o Bintu ma deli ka dumuni kɛ ka kɛ tan. Ne y'o dɔn depuis ne nana e yɛlɛmana. Ee o E yɛlɛmana dɛ. Kuma ne bɛ to ka cɛ a Ne bɛ ɲɛ na. dumuni min k'e kun e b'a bɛɛ dun. N b'a bɛɛ dun. O diyagoya koyi. N b'a bɛɛ de dun. Wa a bɛ juguya ni nin bɛɛ ye. I sigi k'a lajɛ. Ee bonya a bɛ a bɛ minɛ i tɛ sa. Awɔ. N y'a mɛn o bɛ diya n ye kojugu. Baasi foyi t'a la. Ee Ala. Ee non. Bintu kɔni y'a ka ko de bannen. Hali n'i ko n k'a ta n bɛ se k'a gɛn o. Yɔrɔ. N b'a gɛn. Ayi an k'a to dɔɔnin na fɔlɔ. An k'a to dɔɔnin. An k'a kɔnɔ dɔɔnin. A bɛ bala a la dɛ. Nin kɔni nin bɛ bonya. Baasi t'a la ni jeli b'a bila ka taa dugu la. An bɛ ko kɛ a tɛ bɔ a kalama. I y'a faamu wa? N y'a mɛn tɔnɔ. O bɛ diya n ye sa tɔnɔ Saka. Abi na dayɛlɛ de. Awɔ tan binu bɛ nalen. Ah Abi. An binu. Awɔ ne nana. An ka nin da in tugu. Ɔhɔn an ka taa. Ne sɛgɛnna koyi. Walayi ne sɛgɛnna. Tilela ko dun. Awɔ tilela dɔɔni b'a jɛ. Dɔɔni b'a jɛ. Ɔ ayi tɔnɔ Saka dun. N t'a so kɔnɔ. A bɛ so kɔnɔ. A yɛrɛ bɛ. Ee k'a kɛra ye. E nana sisan e na kuma sera. Ɛɛ hali ne na kuma ma se kɛ. E bɛ se ka na cu mɔgɔw ka taa cogo di? N ka du kɔnɔ ka na cu mɔgɔw ka Saka. Ayi i ta juguyara sa. N'i bɔra sɔgɔmada fɛ ni su tɛ i tɛ don. Kana ka sabali sa. Kana na n kunbɛn ni kuma caman ye sa. Ɔ ni kana ni kuma in i ka muso a ma tilela ma fɔlɔ ne y'a f'i ka nin gɛn. A tɔ ma jan tan Binu. Tiɲɛ yɛrɛ la ne yɛrɛ kun na kuma dɛ 14 heures. Kɔngɔ bɛ ɲini ka na ne ba i bɔ an kunna dɛ e de m'a ta. N'i kun ye ne ka tobili kɛ a ka ɲi ten kuma caman nege tɛ ne ne sɛgɛnnen don i y'a mɛn Abi taa i ka taa tilela in bɔ ten i y'a mɛn. Abi e jɔlen bɛ mun na ne tɛ taa tilela mɔ han? E jɔ bɛ mun na yan? Ayi tɔnɔ Saka n na taa tobili la. E jɔ ne bɛ taa e bɛ taa a ka dugu la. Bintu. Saka. Sabali dɛ. Mun kɛra? N ye mun de kɛ? E bɛ ka nin mun kɛ nin tɛ furumuso jogo ye dɛ. N ma furumuso jogo de ye a ka to du kɔnɔ ten ya Saka. Ha? O kuma na o. Ne ma bɔ kuma bɛɛ don o don sɔgɔmada fɛ ka taa sugu la o. E tɛ balo wa? Han? Ne bɛ balo dɛ. Saka. Ne yɛrɛ de tɛ maa ta fɛ ne ko n yɛrɛ ta ye. Baasi t'a la. Ne ka bɔli ni n ka feere a bɛɛ kun ye n yɛrɛ de. Awɔ n yɛrɛ a ɲɛna. Ɛ kɔngɔ delila k'e faga k'i to yan fɔlɔ. Hali ni wari mana sɔrɔ ne kun cogo o cogo ne bɛ fɛn dɔ kɛ walasa an ka se ka dunda sɔrɔ. O bɛɛ ye tiɲɛ ye o. Mɛ e tɛ se ka ne mago ɲɛ fɛn bɛɛ ɲɛ ne. Ne mago bɛ jɔ fɛn dɔ la a tɛ se ne ka taa n jɔ ni e k'o di ne ma. Mɛ o ye ɲɛjuru jɛlen don. E ɲɛjuru man ka ja. Adamaden fɛn mun se t'i ye i man k'i ɲɛ tana ko i bɛ t'i bila sira jugu de kan. Ɔ ne bɛ n ɲɛ i bɛ taa n'i ka ko ye dɔɔni dɔɔni de. Ne bɛ n ɲɛ jɔ fɛn fɛn la Saka i b'a sɔrɔ a se bɛ ne ye. A se kɔni tɛ yen. Ne bɛ ka baara de kɛ ka n ka wari sɔrɔ wa n bɛ taa don. Ka d'a kan e bɛ ka sariya de sɔsɔ k'o baara kɛ. I ka sira tɛ ne yɛrɛ la bilen Bintu i ka sira tɛ ne yɛrɛ la bilen Bintu. Nin bɛɛ N'i kɔfɛ nana su fɛ e mana na su fɛ Bintu kana n'i da ka ban a y'a bannen. Mɔgɔ tɛ se ka maga i la bilen n'i m'a fɔ k'i ma kɛnɛ dɛ i bɛ tɛmɛ i sɛgɛnnen don i tile laban. Ne bɛ tile sugu kɔnɔ feere la n bɛ sɛgɛn o. Mɛ e furu la. Ni nana ko n ka n da de o. E furu la sugu de ma wa i ka taa tile ka sɛgɛn wa? Ka sɔrɔ ka n'i jɔ ne ma k'e sɛgɛnnen don. Ne bɛ ka taa dɔ de kɛ n yɛrɛ ye. Ne bɛ ka taa dɔ de kɛ n yɛrɛ ye Saka i fana i kan k'o de faamu mɛnɛ e kan k'o de faamu. Bintu i kan k'i miiri dɛ i y'a faamu wa? Han? I kan k'i miiri dɛ. O si t'a la kojugu ye koyi. Ni e b'i don e bɛ jinin fila de don i la k'i da ka tila ka tafe siri o kan bi. O mun ko ye kɔnɔ? Aa Siyaka. Han? Siyaka sabali. O de dali bɛ ne la. I ka sugu la hɔn n'o dali bɛ. E filɛ. Ɔ o dali tɛ ne lafiya. E filɛ ne b'a dɔn e ye cɛ min ye. O de dali bɛ ne lafiya dɛ ayiwa. Furumuso jugu t'o ye. N'i y'a dɔn k'a fɔ k'i baara bɛna don i ka furu la dɔrɔn i b'o baara bila i ka furu de kama. I y'a faamu wa? Ou bien i ka furu in to yen i ka t'o baara la n'i bɛ jɛn n'o ye. Siyaka ne tɛ furu in to yen wa ne bɛ n ka baara kɛ. Aa. Baasi t'a la. O tuma komi o don ka ban solution min b'a la sisan o ye min ye. I b'a essayer i bɛ fɛɛrɛ kɛ i bɛ sugu ta in jɔ ou bien i ka kɛ ni i bɛ bɔ 10 heures i bɛ segin 14 heures. I ma kuma yɛrɛ. Siyaka sugu taga in ne t'a jɔ. Wa ko ne bɛ n ka tagali heure falen ou bien ko ne bɛ n ka nali heure falen n t'a falen. N bɛ bɔ heure min don o don n bɛ bɔ heure kelen na n bɛ don heure min don o don n bɛ don heure kelen na i y'a mɛn wa sugu taga n t'a jɔ. Ni den bɛ yen nɔ ka ban o yɛrɛ t'a ba dɔn yɛrɛ. A to n k'o sɔrɔ fɔlɔ. O t'a ba dɔn o t'a ba dɔn kana ba bɛ kuleya la ɲaɲaɲaɲa ko k'a bɛ taa fɛn na. Dugu mana jɛ ka ban i bɛ soli ka bɔ pewu i tɛ foyi ɲɛ cɛ ye. I bɛ taa baarakɛla ta ka n'o bila o de bɛ ka ne ka dilan ta. Ne bɛ ka baarakɛla sara don e bɛ ka ɲinɛ min kɔ ne bɛ ka taa wari kɛ ka baara kɛ ka wari min sɔrɔ Siyaka ne bɛ k'o de kɛ ka baarakɛla sara baarakɛla tɛ k'a kɛ ne ye fu. Baasi t'a la ne bɛ ka baarakɛla sara de. Baasi t'a la a sara bɛna bonya ne b'a dɔn a sara bɛna bonya sɔɔni. A bɛ bonya. E k'i ta kɛ ten n'Ala sɔnna a ma. Ni ye mun ye? N na n dɔrɔn ko n ka baara dabila ni ne ko sisan k'i sigi so kɔnɔ e kana taa baara kɛ a bɛ diya i ye wa? N bɛ taa n ka baara kɛ dɛ ne bɛ taa n ka baara kɛ n bɛ taa bi taa sini n'a diya n'a bɛ bɛn i ma Siyaka ka bɛn i ma n'a tɛ bɛn i ma i k'a to yen ne bɛ taa n ka baara kɛ. E b'o de fɔ e b'o de fɔ ne ma batara mɔgɔ ye. Muso jugu tigɛ foyi muso jugu. Ee tonton Siyaka o ma ko mankan de bɛ yen nɔ. An bɛɛ tɛ bi fili ni i garisɛgɛ ni muso sugu dɔ ye kuwa i ma ye wa? A dun ne mun? I mana fɛn fɛn bin don a tɛ sɔn a ma. Ee tonton Siyaka e yɛrɛ ne ko k'i muɲu dɔɔni dɔrɔn han n fɛ k'e tɔɔrɔlen ye sa e muɲu sa nin bɛɛ bɛ ban sɔɔni dɔrɔn de don. A bɛ k'i ni de tiɲɛ kuwa ne mana fɔ Bintu ka nin dabila a t'a dabila bilen han. A jo t'a la. E ko i b'a ko kɛ girin-girin dɛ tuguni a tɛ kɛ girin-girin dɛ i b'a kɛ dɔɔni dɔɔni de. Aa sinɔn a ma ɲi dɛ. Ne y'a dɔɔni dɔɔni. Ne ko k'i ka taa ni ko in ye dɔɔni dɔɔni de tonton Siyaka. Ni Bintu ta in bɛna ban sisan sisan. Ou bien a banni tɛ e ma bilen de. Problème t'a la. Sisan. I b'a fɔ a ye wulada in na. I bɛna bɔ i bɛ t'i kɔrɔmuso dɔ lajɛ i y'a faamu wa i bɛ t'i kɔrɔmuso dɔ lajɛ fɛ yen nɔ donc ko i bɛ sɔn ka mɛn yen dɔɔnin kuwa i y'a faamu wa donc n'o kɛra n'a ye ne ɲininka ne b'a fɔ n k'i ka taa n k'i ka ko yɛrɛ ne kɛ ne na bilen kuwa i y'a faamu wa donc o la an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ fɛn na n'i bɛ bɔ n'i ka telefɔni fɛ dɛ n b'i wele kuwa n'i bɔra dɔrɔn i ka dan kɔfɛ k'a ɲinɛ ye dɛ i y'a mɛn wa k'i bɛ bɔ dɔrɔn a tɛ mɛn ne yɛrɛ bɛ bɔ. I wele ko an bɛ taa yɔrɔ dɔ la i y'a faamu o bɛ diya ne ye sa. Voilà so jugu tigɛ foyi muso jugu kɔ. I muɲu sa nin bɛ ban sisan sisan ne donna i bɛ lafiya de i bɛ lafiya fo k'a fɔ k'i bɛ lafiya. Ayi an b'o ko teliya. Ne ko e ko ye dumuni dɔ dun wa? N ma foyi dun ko min tun N'an ka na ni dumuni i ka dumuni. Na ni dumuni na ni dumuni ɔ na ni dumuni. Dumuni Bintu bɛ ka n dusu tiɲɛ kuwa.